bolo ko parce que ke ka famille ne dɛmɛ nga bara sɔrɔ ko ba to ko ne tɛ se ka fɛn kɛ jɛnatigɛ la ka sɔrɔ man saraw la hamina ngo min bila I b'a fɔ la ka miseli turu la cɛ b'a k'i ye kana bon jigi kɔrɔ dɛ ne kun ye sarata de ma minɛ e ni ye muso in furu n bɛ tasuma b'a da I tɛgɛ kɔnɔ. Pack Shop, sponsor officiel de votre film. SK Couture 73 73 21 83. Sarata yanne ki furu ko laydu to menen mo ko ce ne wolo baga kuma kama nyale ta dansira Abdel nana mumbe netesi mama ni nana sigi sa ay netesi ki mesi ga munike ani mesi ki ta don nana ni ay netesi ki Abdel be mi ko ka fo in joli ni kla la meta ibilla ala kamusi netesi Jora kumat nan ni bosa ibilla politika na wuli kana mana kan fo mana kan isi Zeynep. Bon, tout d'abord, mais il y a pas de limite. La dernière fois, il y a un document qui n'a pas quitté. Il y a 7 semaines qui va devoir faire des publier les explications. Il y a tout à fait à réagir. C'est un peu marqué les médias. Il est là. Kana kɛ tension ye a faamuya k'a fɔ ko nin décision ma bɔ ne la sinon ne b'i fɛ trop wallahi ne b'i fɛ trop décision bɔra ne parents de la e yɛrɛ b'a dɔn ko ne tɛna se ka n parents ka kuma bila ko fɛn wɛrɛ a faamuya sa donc Abdel ne ko muso ye teri e madame ne ko muso ye teri e madame an tɛmɛna yɔrɔ la Zeynep an tɛmɛna mun sabula sarata bɛ ne ka so déjà san kuma bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn ne bɛ fɛ i ka ne faamuya dɔrɔn i ka dɔn k'a fɔ parents ko de don ni furu in kɛra a banna i kɔni b'a dɔn ko ji bɔnnen don n tɛ se ka jɛ Abdel ya ko ne muso ko ne tasuma da yake ne madame ni bori shi kuma da kuma ko te waraba di ta tuti su da kiyala ni kuma in sai amina ba mana ngari ne sai ka famu ba Abdel ne muso ne mana je sai ko ka dina Abdel ya ko te mina be gwa ko no de Abdel ma miri de e ma miri do ne enne be nyoy e ma miro do ma de miri la sa Abdel be gwa ko bu si ko kanna ne ke ko ke je Abdel mo ko bi bay masa ko kuma mare ka ba masa ka kuma ma Zeynep bi bay masa ko kuma mai jeng ko la miki ma ni Abdel ko ni kadi ni mandi ni ni ko toujours ko ko mo bi ya mandi ni de ni ne kadi ali masa be bay le be ne ta
mais mina kuma kelen de fɔ Abdel ni hɛrɛ fara la dɛ ni hɛrɛ fara la fo ka fɔ ni hɛrɛ fara donc ni fari yɛrɛ la I ka fara I yɛrɛ la I bɛ ne wele ka na fɔ ne ɲɛna ne tɛ se ka sigi k'i lamɛn ne ba Manyine ala kan kisi janfan jugu de ma aha janfan manyine ala kan kisi janfan jugu de ma aha janfan manyi ala kan ne to janfan jugu de la aha wa janfan manyi mali de uyo janfan manyine ala kan ne to janfan kolone la Cey to atala uka buruju ngana muso fu u buruju ngana mo dama ore u to gwa furuge ere I valer ka bo mo ma weni si ibo gen kasi fa mani sorona ibara mi la Sugaran konfiya ni kamure mo akira tugudi isira ala konvekia na kuma na nga konvenki ko era barali jamane no chugumina mengache idunga ijia ala konvekire ba dun iya patron
wa den man di ne Mohamed ko don mais il va do jamani a sugu min bala nya tenter en vain ay ne to kuma de la ka wili ka taga ka sira fe wa mena si sugu bala zein aka bon hakilima so kukurare mais ngati dans tous les cas et kungangi diga tugo subela alni doin no yi parents ma memuso de ga tima e a ke tugo na ek ma ke tugo mi dana mulu ka isi ga deni la compétition parce que il va doen ça deni fa a dema di de oui qui mais il faut nga se ka fama ka fo che ne bamuso ka ku ka gelen surtout aller mo lujurato yi ni nana kana a la dimi sisan e bana aka ku la wili donc c'est pour cela nya essayer ka la maman take ka boy no folo quoi tu vois Abdel ne ma bayga kuma ma mais au moins et que me siga sila me fusiri ke na côté fini ma fama ben soit ga proposer demi yana il siga ke deuxième o ba dini bo ge bama wa andina ouais nous kon bolo idée fene kai il va avec arrogance donc na sonoma c'est pas mal il faut proposer à la on se fait tenter calé voilà mais joga douce et avec bureau na intéressant Mohamed oui Do man clé so mo bismillah ayi kana sigiye musote sigininga isigi kerefe ya dodi karamogo nina kunti dore nini dore sanduru ke nyoko fe ayi njafa kata musore no fe ye yesu mo ye jena tike fembe ke ni nere je fembe ke ni aya demega ke fembe akeli nga fen soro karamogo ni jafa kata mo were furu ni be fe ka tasuma da tike kono ika ke yiku fla jie ka fo suwa ika kwa muso la bo suwa ni ka du aywa okuma obana donc eyi bolla here beta ka do ala ayere janfa sisan ka muso wɛrɛ ta e ka laɲini sisan muso wɛrɛ ka taa walima cɛ a kana sigi e tɔgɔ la o ko bana i sera sebaga ma a bana nin cɛ kelen n'a mɛ y'a ɲɛ la a ka diɲɛlatigɛ tɛ se ka ɲɛ a bolo n kalela i ɲɛ i bɛ 1000 di saraka gɛlɛn dɔw bɛ yen n'an y'o bɔ i ɲɛ cɛ ka ko banna awɔ tant que a bɛ dugu in kɔnɔ e bɛ dugu in kɔnɔ a tɛ lafiya sɔrɔ ni e ma ladon awɔ karamɔgɔ ayi ne na yɛlɛ yiri kan ka ju tigɛ ni ye n ko nin ko banna a banna sira filɛ nin ye n ye sira bɛɛ de ye nin ka ko banna nin cɛ in nin tɛ janfa min kɔfɛ a dan de bɛ kɛ nin ye fo ka taa se a ka saya ma n'a m'e ye a ka diɲɛ fɛn foyi tɛ se ka ɲɛ a bolo awɔ karamɔgɔ
kan jigi tugu de. O bana koyi. I ye waata min fɔ o filɛ. Nin ko bana. Nin ko bana. N'a y'a da yɔrɔ la. N bɛ waati damadɔ hali waati jan tɛ. Nin cɛ i b'a minɛ i b'a don i kaman kɔrɔ k'i sago k'a la Bamakɔ yan. I y'a faamu? Nin ko bana pewu. E ka taa ko in tɔ bɛ ne ni cɛ in cɛ. Sira b'i bolo. Sira b'i bolo. Nin ye ko bannen ye. N ye nin ko in bila cogoya min na n bɛ nin taa ten. I sago bɛ sɔrɔ nin ko in na pewu. Sabula nin cɛ nin y'a kɛlen ka baara sɔrɔ. Zainab, hakili sigi sa ala kama. Ani ne t'i lamɛn kana wele bɛ kan wele bɛ na mun de fɔ ye. E kan lamɛn sa ni ye lamɛn an bɛ ɲɔgɔn faamuya. Mun de bɛ kana wele ayi n tɛ fɛ ka wele. I bɛ n welela mun na? N bɛna mun fɔ ye. S'il te plaît Zainab. Ayi. N lamɛn sa ni e ma ne i t'a dɔn min bɛ ne kɔnɔ. Ayi Abdel ne tɛ fɛ ka don n ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ tuguni quoi. Nka taa n ka ɲɛnamaya bari n tɛ fɛ ka don n ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ kana n wele n tɛ fɛ ka wele ala na kira kama. Ni ye lamɛn bɛ faamuya sa Zainab. I ye ko min kɛ i y'o kɛ o banna donc i bɔra n ka vie kɔnɔ bɔ n ka vie kɔnɔ yɛrɛ de kana wele bɛ na wele bɛ mun fɔ. Ne lamɛnba ye ni ye lamɛn bɛ faamuya e ma ne kɔnɔ kuma lamɛn e bɛ ci dɔrɔn n lamɛn dɔrɔn i bɛ na faamuya. N'i lamɛn i bɛ na mun de fɔ toujours kuma kelen de don i tɛna dɔ wɛrɛ fɔ n ye toujours ko kelen de don. Zainab a essaye k'an faamuya sa. Ne tɛ se k'i faamu. N tɛ se k'i faamu. N b'a dɔn n ye min kɛ a ma ɲɛ sa mais n'i sera k'an faamuya a bɛ diya n ye trop Zainab. Ok, je t'écoute, n tulo b'i la. I bɛna min fɔ n tulo b'i la. Zainab o kuma e kɛmɛ ka consigne de bila i fa ka baarayɔrɔ la k'u ka fɛn dɔw kɛ kɛnɛ na aw ka mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yan nɔ mɔgɔ si de tɛ k'a ɲɛkɔrɔ diyan kɔrɔ. O ye n'olu kungoli moi je m'en fous o tɛ ne ka sira o ye n'olu kungoli n'olu ye fɛn fɛn k'i la o ye n'u kungoli ne ka sira t'o la. E bɛ fɛ ne ka mun de f'o la o ye n'u kungoli. Zainab fɛn min kɛra o kɛra sa. Mun kɛra. A lajɛ sa e k'a lajɛ i ka se ka ji dɔɔni k'i min na i delila yɛrɛ de y'a mɛn. Ne tɛ se Abel e ne fo lahara sinon diɲɛ kɔnɔ tɛ mais Abel n bɛ ko yir'i la n ka jaabi i jɔ kundaba ye en tant que e bɛ diɲɛ kɔnɔ ne bɛ diɲɛ kɔnɔ n bɛ ko yir'i la i ma sigi ko min ɲɛnamaya la ni muso ko in tɛ i ye ne taara i ka muso min ta n bɛ ko yir'i la i ma sigi ko min i ma foyi y'a la fɔlɔ i m'a fɔ k'u bɛɛ b'u ɲɛ ko yɔrɔ i ma foyi digi de y'a la ɲɛnamaya la nin ye a debi de daminɛlen hali n'i kɛnɛ ka bɔ baarayɔrɔ in na moi je m'en fous n'i tɛ kuma tɛ arrangement kɛ foyi i yɛrɛ ka gɛn ka taa ka bɔ baarayɔrɔ in na parce que i ka baara nafa foyi tɛ ne ka bilen quoi ne kun bolo a nafa min bɛ se ma nafa o tɛ ka se ne ma bilen moi je m'en fous kana ne wele désormais n tɛ fɛ ka wele. Raccroché.
Pack Shop, sponsor officiel de votre film. Ni ka daw kulo kan koyo de cunan kan walma dengudi de cunan kan kana joro i jigi kɛ Pack Shop ye fɛn min ye boro de dagabanaw bazɛnw ka taa fara vaccinaw kan a kalalen n'a kalabali u ma ɲina fana burumusi dagabanaw ka taa fara chaîne complet saki sabara ale n'an ka varasɛlɛ cɛɲumanu parfum muso masiri o masiri n'i sera Pack Shop fɛ yen i tɛ fɔ i jigi kɔ Baka Jikɔrɔ ni ACI la an jabala bɛ suguba kɔnɔna na chez Assa Javi nɛgɛjuru sira 73 12 26 46 Pack Shop y'anw jigi fa.